الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. an b'a fɔ ko tibtum ramadana ala ye nin sunkalo yira an na hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a b'an bolo hɛrɛ la an bɛna bato minnu k'a kɔnɔ yarabi ala k'u minɛ an bɛna ala wele ani miskinɛw ni yatimɛw sɔni min k'a kɔnɔ ala k'u minɛ hali ni dɔrɔmɛ b'i bolo o de y'i seko ye n'i y'o kɛ ala b'i filɛ o de la nin kalo in ye hinɛ kalo ye makari kalo don kalo belebele don mais n y'a fɔ siɲɛ caman mɔgɔw ma sunkalo ko faamu parce que bɛɛ bolo sisan ko an donna hɛrɛ de kɔnɔ sunkalo daminɛna kaloba daminɛna hɛrɛ daminɛna mɔgɔw b'a faamu ten mais n'a sɔrɔla a kun faamuna dɔrɔn nin tɛ hɛrɛ in yɛrɛ daminɛni ye par exemple ni mɔgɔ min ko minɔgɔba bɛ ne na minɔgɔba bɛ ne na sisan u ye minɛn de labɛn ji bi soli u nana ni jifilen ye k'a di mɔgɔ ma min bɛ se ka ji bɔ kɔlɔn na alors mais jifilen in nali a ma min fɔlɔ mais hakilisigi de daminɛna ko a ka kan ka min sunkalo y'o de ye sunkalo tɛ kalo ye i n'a fɔ mɔgɔw b'a miiri a bato bi cogo min na ani fɛn caman bɛ fɔ a la hadisaw la a yɛlɛmɛna yɛlɛmɛ ko caman na fɔ a hakika yɛrɛ bɛ ɲini ka tunu parce que n b'a fɔ ye hadisa ta o ye diyagoya ye mais kana hadisa bɛɛ ta mais kuranɛ ta o ye diyagoya ye kuranɛ bɛɛ ta ala ye min fɔ kuranɛ na sura n y'o de fɔ ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum kuma in bɛɛ bɛ yan de tattaqun mɔgɔ ma sunkalo ko faamu sunkalo tɛ an bɛ ka sun min kɛ o dama tɛ o de ye baara yɛrɛ ye n'a bɛ fɔ o ma entraînement aw bɛɛ b'o kalama n'a fɔra sisan ko kupuba dɔ bɛna da mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ kupu in balontan na u bɛ soli ka wuli ka boli ka balontan kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an b'a fɔ a ma entraînement bon o entraînement kɛnɛ in kan o tɛ hɛrɛ in yɛrɛ kɛnɛ ye dɛ kupu bɛna ci yɔrɔ min na dɛ o de ye hɛrɛ kɛnɛ ye tuma na ala ko nin kalo in ye an ka entraînement de ye pour que n'ale ala ko an ka dan yɔrɔ min na ni kalo sara an ka se ka kɛ ten tuma na an bɛ entraînement de la sisan mais n'an ye entraînement kɛ ko in yɛrɛ ye an b'a jɛ fo an k'a faamu sunkalo hɛrɛ bɛ daminɛ de ni sunkalo sara don sunkalo nafa bɛ daminɛ de ni sunkalo sara don min na an ye ji to yen an halala don ka dumuni to yen an halala don lawa bɛ minnu na te yen an y'o to yen an halala don i furumuso o dagalen dun ye i y'o to yen sunkalo kama i halala don o tuma na i sera ka halala to ala ye sunkalo kɔnɔ ala ko ni sunkalo sara i ti dɛsɛ ka haramu to ne o tuma na baara in bɛ wuli de sunkalo sa don mais a ti wuli sunkalo jɔ don ni hakika in de tununa fo ko yɛrɛ sɛbɛ a bɛ na an dan ala k'an dɛmɛ min ɲini n'an fɛ a kɔnɔ ala k'o dafa an ye a bɛ min ye sini nata la ala k'o fana ɲɛ an kɔni an k'an ka tare an ka ɲinɛ sunkalo la sunkalo min i ni firadula ni farafinw dama ye anw de sunna bi arabu jamana si ma sun bi olu bɛɛ ta ye sini de ye ayiwa ka kɔrɔ olu de bɛ sun o dugujɛ anw bɛ sun olu b'u ka seli kɛ o dugujɛ anw b'an ka seli kɛ mais a bɔra o la an nana kɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan an yɛrɛ bila olu ɲɛ sa sɔrɔ magankaw y'an wele o ko kalo ma ye magan k'olu ta ye alamisa ye irakikaw y'an wele ani iran ko kalo ma ye k'olu ta ye alamisa ye sudan fana ye wele kɛ k'olu ta ye alamisa ye c'est à dire arabu jamanaw bɛɛ ta ye alamisa ye sini ye sini o tɛ alamisa ye dɛ
o do basi o kuma na an bilara tɔw ɲɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye an bɛna bato minnu kɛ ala k'u minɛ fili minnu b'a la ala k'u yafa ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul bismillah an ye tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ dangatɔ ibilisa layenu tɔɔrɔ ma an y'an sindi ni alahu ta'ala tɔgɔ barikama ye arrahmani ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔle tigi ye arrahimi ala min ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye suratul an'am an bɛ sura min na bi o ye suratul an'am ye makiyatun maga nge do a jiginna kira kan k'a to maga na wa ayatuha a ayaw 165 ayatan a bɛ bɛn aya 166 ma o do wa ani 5 aya 100 ani aya 50 aw fila de do imma 50 60 ani 5 walima 66 o fila de b'a la dɔw y'a kɛ 60 ni 100 ni 66 dɔw y'a kɛ 100 ni 65 ye alhamdulillahi alhamdu a ko tanu lillahi tanu bɛ ala ye allazi ala min ko don ala min ye dali kɛ sangaba bili 7 na wala arda ani dugumakolo ale ala de ye dibiw bila ye wa nuura ani nɔrɔ summa o bɛɛ kɔfɛ sa mɔgɔ minnu n'olu kɛra kafiriw ye n'u ka ni ala ye ya'diluna u y'a bɔɲɔgɔngoya ya'dilun u y'a bɔɲɔgɔngoya o kumana a ko alhamdu tanu o bɛɛ de ye ala ta ye tanu ye ala ta ye alhamdu wa shukr fɛn fila do ti kelen ye tanu ani barikada shukuru ye ni maa ye hali i ka mobili dayɛlɛ i ka don i b'a fɔ shukuran lakum mais hamdu bina tanu dafalen de kan o ye bada de ye shukuru ye a kɛra n ye sisan n y'a barikada mais hamdu kɔni ye tanu bada de ye fo ka taa diɲɛ wuli u ti fɛn nasɔn kelen ye o kumana a ko alhamdu tanu lillahi o bɛ ala ye allazi ala min ko don khalaqa samawati wal arda ala min ye sangaba bili 7 da ni masa wɛrɛ sen da la wal arda ni ka dugumakolo 7 da masa wɛrɛ sen da la wa ja'ala zulumati ka tila ka dibiw kɛ ye ja'ala huna ansha zulumati ale de ye dibiw kɛ ye wa nura ani nɔrɔ ale de ye dibi bila ale de ye nɔrɔ bila kumana yɔrɔ in na a ko wa ja'ala zulumat wa nura n'i y'a lajɛ a ye dibi bila yeelen ye o do wa ka d'a kan ashrafu de bɛna laban na tuma bɛɛ o ti bila ɲɛfɛ fɛn min ni fɛn fila nana fɛn min ka ɲi a bɛɛ ye toujours o de bɛ bila laban na i m'a ye n'i ko wala dali na amina de bɛna ko a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ala sɔn mana toujours min ka bon o de bɛna laban na a ko mun ka sɔn a y'o kɛ parce que nɔrɔ ka ɲi dibi ye mana n'i daminɛna dibira ka laban nɔrɔ la o ye kunnanjasira ye i n'a fɔ a b'a fɔ suratu nahali la cogo min na aya 48 anil yamini wa shama'ili summa qada ajalan i y'a faamu wa o kuma na a bɛ yaminu de ta shimalu man ɲi a bɛ taa n'o ye kɔfɛ kuma na toujours fɛnba minnu bɛ ala bolo ala nɔrɔmaw o de bɛna labanw na kitabutigi ka fɔ la a ko o kɔfɛ dun na mɔgɔ minnu kafiriyara n'u ma ye ya'diluna o tuma na ya'diluna in kɔrɔ fila de b'a la tafsirikɛlaw fɛ u y'a ya'diluna kelen kɛ
ka jɛngɛ ka bɔ tiɲɛ ma ko ala de ye kabakolo da ka dugumakolo da ka ni dibi da ka yeelen da o ɲumanya in bɛɛ kɔfɛ ala ye allazina kafaru mɔgɔ minnu kafiriyara bi rabbihim n'u daba masa yɛrɛ ye ya'diluna u b'u jɛngɛ ka taa sira wɛrɛ fɛ ka ala to yen u b'u jɛngɛ ka taa sira wɛrɛ fɛ ka ala to yen a filanan ala min ye nin bɛɛ kɛ allazina kafaru mɔgɔ minnu kafiriyara bi rabbihim n'u ma ye ya'diluna u bɛ bɔɲɔgɔngoya kɛ k'a fɔ ala e bɔɲɔgɔngo ye nin ye o kɔrɔ ye boli b'u bolo k'o de ye ala ɲɔgɔnna ye o tuma na a dala mun na o de ye bɔɲɔgɔngoya ye n'a sɔrɔla a b'a faamu ka fɛn wɛrɛ kɛ ala ɲɔgɔnna ye i n'a fɔ kuranɛ tafsiri kuranɛ aya wɛrɛ b'o f'i ye suratu maida aya 95 na a b'a fɔ wa adlu zalika siyaman wa adlu zalika siyaman o tuma na a bɔɲɔgɔngo sun bi kɛ ka bila a nɔ a bɔɲɔgɔngo sun bi kɛ ka bila a nɔ a b'a f'i ye yɔrɔ fana wala yuqbalu minha adlun wala yuqbalu minha adlun k'a fɔ lahara kɔni k'a fɔ ko fɛn dɔ de bɛna bila e ni janimɛdenw nɔ na k'o kɛ a bɔɲɔgɔngo ye a ye o ti kɛ dɛ o tuma na toujours ya'dilun bi maana u ye ala boɲɔn u ye dɔ bila ala ɲɔgɔnna ko ala ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ yen quoi voilà n'a sɔrɔla a y'a yɔrɔ faamu naam wallazi ala de ye masa ye masa min ye aw da bɔgɔw la n'o y'an fa dama ye sa summa segi ala ye latigɛli kɛ ajalan tijali la ani tijali min gosilen bɛ ala yɛrɛ yɔrɔ ye segi aw kafiriw tamtaruna a bɛ sigasiga o la n'o ye kununi ye sa a ko cogo di wallazi ala de ye masa ye khalaqakum ala in de ye aw da bɔgɔ la a ka mɛn an fa dama ma an fa dama aslu o ye bɔgɔ de ye mana toujours denw bɛ tugu o la khalaqakum ala ye aw da min tinin bɔgɔ de la n'o tɛ anw ma da bɔgɔ la anw dara min maniyin tumna mais an fa dama kɔni dara min tinin bɔgɔ la naam o kɛ summa qada ajalan ala nana tijali latigɛ ni o ye bangeni ye diɲɛ kɔnɔ yan o tuma na qada ajalan ala nana waati latigɛ n'o y'i ka diɲɛ ɲɛnamaya hakɛ ye wa ajalun a ye hakɛ wɛrɛ bɛ yen musamman min kofɔlen don ale yɛrɛ ala ka se kɔnɔ indahu ala yɛrɛ bolo aw wulili la ka bɔ kaburu kɔnɔ waati b'a bolo a ka ɲɛnamaya la yan waati b'a bolo a wulili la lahara naam segi summa nin bɛɛ kɔfɛ antum aw kafiriw tamtaruna a tilala ka a jɛngɛ ka bɔ tiɲɛ ma bi mana ka siga quoi k'a fɔ est-ce que su bɛ se ka wuli nin kɔni ye kuma de ye n'o tɛ n'i donna kaburu kɔni kɔnɔ ko e bɛ tila ka wuli lahara wɛrɛ la k'o tɛ tiɲɛ ye quoi kafiri ma se ka da su wulili la bon tiɲɛ na a bɛ mɔgɔ degun dɔɔnin o n'i ma i miiri ala ka sebaaya fɔlɔ la n'i y'i miiri su yɛrɛ la mɔgɔ dɔw sara san miliyɔn n'i yɛrɛ y'a lajɛ i mɔkɛ dɔw hali maa t'u kaburu yɔrɔ dɔ bilen n'a fɔra o bɛɛ bɛ wuli a bɛ maa kamana gan ni faamu jala ye mɛ n'i ye faamu tɔ kelen fara a kan i kun de ye i kɛra ye min nana ni fu ye k'o kɛ mɔgɔ ye n'o ko a bɛ mɔgɔw tɔ wuli o man gɛlɛn o ma dɛ y'a ye o kɔrɔ ye an bɛ wuli dɛrɛ lahara bɛ se ala k'an ta kɛ hɛrɛ ye na wa huwa Allahu ala in de ye ala yɛrɛ ye min ka kan ni bato ye fi samawati kabakolo la ani dugumakolo la ala bɛ dɔnniya a ka gundo la a n'a bɛ min bange ala b'aw ka fɛn bɛɛ dɔn a bɛ fɛn min wale y'a ye sa a ko cogo di wa huwa Allahu fi samawati wal ardi do
fil ardi a ko ala de ye masa ye masa min bɛ kabakolo la ani dugumakolo ko a kɔrɔ de i k'a faamu ala in de ka kan ni batoli ye sanfɛ mɔgɔw fɛ ala in de ka kan ni batoli ye duguma mɔgɔw fɛ ko walima yɛrɛ ale de ye ala ye min bi kabakolo gundo dɔn n'a jɔlen bɛ n'a ye ale de ye ala ye min bi dugumakolo gundo dɔn n'a jɔlen bɛ n'a ye ko mɛ n'a jiginna mɔgɔ min kɔnɔ k'a fɔ ala bi sanfɛ de walima ala bi duguma de ko o ka imanu ka kan ka tajdidu c'est-à-dire a ka kan ka gɛrɛ a tigi la k'a ka limaniya kurakuraya parce que a b'i n'a fɔ a bɔra diinɛ kɔnɔ mais k'a sɔrɔ kira yɛrɛ ka hadisa dɔw bɛ sallallahu alaihi wasallam u b'a ko ala bi sanfɛ kira t'a fɔ ala bi sanfɛ dɛ kira bi jɔnmusonin dɔ ɲininka ko e bi ala dɔn a b'a fɔ ne bi ala dɔn ko ala bɛ min a b'a bolo sin sanfɛ kira b'a fɔ ko walahi ko a kɛra mumina ye bon kuma faamu cogo de don sanfɛ ye kɔrɔta de ye sanfɛ tɛ kabakolo ye warafa'na laka zikraka Muhamadu an ye kofɔli kɔrɔta bon n'i y'a lajɛ ni maa min ko ala bi sanfɛ ni i ka miiri ye komi an filɛ misiri kɔnɔ cogo min na ko ala bi sanfɛ i ka limaniya kan ka kurakuraya ka da mun kan sanfɛla ye ala ka fɛn dalen dɔ de ye ani dugumakolo a fila bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a b'a tɛgɛ kɔnɔ komi aw dɔ ye sɔkisɛ kelen bila a tɛgɛ kɔnɔ tan sɔkisɛ bɛ e tɛgɛ kɔnɔ e bɛ se ka don o kɔnɔ cogo di e tɛ se ka don a kɔnɔ tuma na ala ti sanfɛ komi dɔw b'a faamu o ye fili belebele de ye mais ale de ye masa ye min ka masaya bi sanfɛla mara ka dugumana mara mais n'i ko ala bi sanfɛ i n'a fɔ an filɛ misiri kɔnɔ i filila kosɛbɛ parce que ala de ye sanfɛla da ka dugumana da a bɛɛ b'a tɛgɛ kɔnɔ komi sɔkisɛ kelen bi mɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ sɔkisɛnin bɛ tɔgɔ kɔnɔ e na ko o kɔnɔ mana ala yɛrɛ de bɛ ala ko in ɲɛ dɔn mais a wulibali ye min ye kira ko k'a bɛ muminiw dusukun na k'o y'a sigiyɔrɔ ye muminiw dusukun ko ala sigilen bɛ yen o b'a bɔ a faamuna na ya'lamu sirrakum ala b'a ka gundow dɔn koyi a n'a ka ko bangenenw a y'a kɔlɔsi a bɛ janfa min tigɛ su fɛ a bɛ janfa min tigɛ tile fɛ ala b'a bɛɛ kalama wali nafolo cɛnni na walimuso ɲinini na dabali jugu la i balima na hasidiya la bɛnsɔngɔniyɔ la ne ala b'a ka gundo kalama dɛ a kɛnɛmana fana bɛ min jira a sokɔnɔna n'o tɛ kelen ye ne ala b'a kalama wulibali dɔ dɛ na wa a bɛ fɛn o fɛn kɛ hɛrɛ la ni tɔɔrɔ la ne ala b'a bɛɛ kalama a tɛ kɛ ne ala ko na wa ma tatihim nani tigɛ magangaw ma fiyewu kuranɛ aya si la u ma ka nin kabakoba ninnu na fo a bɛ kɛ de magangaw bɛ kɛ anha ka bɔ o kabako ye ma muridina u b'u kɔdi o jɔrɔ ye wa naam a ko wa fana u bɛ nin bɛɛ la ma tatihim aya o do wa min ayatin aya si ti jigin ko min ayati rabbihim ka bɔ u ma ka aya la n'o ye kuranɛ ye ani kabako ye ala ye min di kira ma sallallahu alaihi wasallam k'a di magangaw ma o kabako fɛn o fɛn mana kɛ o b'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ u b'u kɔ don ka bɔ o ma ko nin tɛ tiɲɛ o fɛn o fɛn bɛ di ala b'o kabako fɛn o fɛn di ala kira ma ni kuranɛ aya min nana dɔrɔn u b'a fɔ non nin tɛ tiɲɛ ye naam tiɲɛ yɛrɛ don magangaw ye nkalontigiyali kɛ ala ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'o ye kuranɛ ye maa min na ni kuranɛ nan'u ma nka mɛn o mɛn nani bɛna k'u ma fɛn kɔ laban na o kun kɛra n'o fɛn ye yasazew na n'o bɛ ka mun kɛ na fakadi kɛ zabu bil haki
u ye galontigiyali kɛ tiɲɛ na o la ma ja'ahum tuma min na tiɲɛ nana kɔni fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un nka a kɛra cogo o cogo u bɛ ka u mun kɛ kuranɛ min na a kɔ laban bɛna kɛ u ɲɛna dɛ anba'u o de kɔrɔ ye awaqibu ko in kɔ laban u bɛn'o ye u ɲɛna ma kanu yastahzi'un u bɛ ka k'u mugeli min kɛ kuranɛ na a ko laban u bɛna ye dɛ na alam yaraw yaluma yelikɛ wa joli joli do a halakina ni ne ala y'o halaki ka kɔn maganga yɛrɛw ɲɛ kabini mandon dɛmɛnenw na makannahum an kun y'u sebaya dugumakolo sanfɛ i n'a fɔ fɛn min bɔɲɔgɔnko an b'o ɲɔgɔn kɛ aw magangaw ye an ye kabakolo ci mɔgɔ ninnu ma sanji nacogo ɲuman na an y'u ka kɔw fa olu bɛ boli o jukɔrɔ ye nka an y'u bɛɛ halaki n'u ka jurumu ye ne ala ye dali kɛ kun ninnu halakilen kɔfɛ nana ni mandon wɛrɛ ye akharina ni ye dɔ wɛrɛ ye e y'a faamu a ko alam yaraw yali magangaw ma yeli kɛ mɔgɔ joli joli do jamakulu joli joli do a halakna ne ala y'o halaki min qablihim ka kɔn magangaw ɲɛ min karnin ka mini mandon na makannahum an kun ye fangaba di o mandon ninnu ma fil ardi dugumakolo kan an kun ye seba kɛ olu ye se jumɛn do malam numakkinu lakum an ye se k'u ye ne ala m'o se ɲɔgɔnna kɛ aw magangaw ye olu ka se kun ka bon a ta ye u ka kodɔn kun ka bon a ta ye u ka hɛrɛ kun ka bon a ta ye wa arsalna samaa alayhim midraran ne Allahu ta'ala ye sanji jigin u kan n ye kabakolo ci u ma o kɔrɔ de n ye san na midraran san min ti jɔ n'a bɛ nafa kɛ a ti tiɲɛni kɛ tuma na fan bɛɛ kɛra hɛrɛ ye ɲɔ sɔrɔla malo sɔrɔla fɛn bɛɛ sɔrɔla waja'alna al-anhara o do wa n tilala ka kɔdingɛw fa u ye u ka kɔdingɛw n y'o fa k'olu kɛ tajiri u bɛ boli dɔrɔn min tahatihim o jukɔrɔ ye o jukɔrɔ ye a wajibiyalen tɛ i n'a fɔ ni i ye so jɔ ji bɛ boli sanga so jukɔrɔ komi Firawuna ka yɔrɔ dɔw tun bɛ yen a wajibiyalen tɛ o ye min tahatihim hali ni kɔ bɛ woyo i ka foro kɔnɔ n'i nan'i jɔ kɔ la e de bɛ sanfɛ kɔ bɛ duguma kumana o ye min tahatihim a wajibiyalen tɛ fo a ka woyo so jukɔrɔ nka hali n'a bɛ woyo a woyo sira fɛ e kɔni b'ale sanfɛ o kumana an nana kɔji woyo u fan bɛɛ fɛ sa o kɔrɔ ye hɛrɛ cayara o kɛra min kɛ u y'a dara kuma in y'o de ye u y'a dara u ye tiɲɛni daminɛ tiɲɛni waralen sa fa ahalaknahum ala ko n y'u bɛɛ halaki ma bi u kan dɛ bizunubihim n'u yɛrɛ jurumu ye parce que tiɲɛni dayɛlɛla bɛɛ y'i sen don a la bɛɛ bɛ dɔ kɛ maa ti jigin maa na a ti bonya bilen parce que fɛn o fɛn ni mɔgɔ bɛ siran juguya ɲɛ i b'a sɔrɔ a kɛbaga man ca mais n'a kɛbaga cayara dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ ko kojugu tɛ o tuma na a bɛ kɛ fan bɛɛ fa ye o b'a sɔrɔ ala bɛ fɛ k'aw halaki ala kana halaki anw bɛ o de la sisan an ka martaba sera yen ma dɔrɔn ala yɛrɛ de bɛ se k'an to yen mɔgɔw kama hali bi fɛn dɔ bɛ ala ni minnu cɛ tɛ n'i y'a yɛrɛ lajɛ bi kabako don n y'o fɔ a ye siɲɛ caman anw ka kodɔn ni sisan cɛ diinɛ ko kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ bilen k'a sɔrɔ anw ma wolo diinɛ ko kuma yɛrɛ kɔnɔ mais an wolola kɔni an somɔgɔw bɛ seli u bɛ sun u bɛ ala ko baaraw kɛ mais fɛn min kun ka bon o de ye janto n yɛrɛ la ni danbe ye
mais a lajɛ kuranɛ cayara kuranɛ durusila cayara mais nin binna pewu a tɔ kɛra dɔrɔn n'i da ka di i bɛ bi dɔ kan n'i ma bi dulɔfeerelaw kan i bɛ bi sungurubaso mɔgɔw kan mais k'a sɔrɔ e yɛrɛ banicinin dɔw bɛ yen i yɛrɛ kɔrɔkɛ muso dɔw bɛ yen a yɛrɛ ka du kɔnɔ walahi yecogow bɛ yen sungurubaw t'i ye ten an bɛɛ y'an sigi k'an bolo da an sen kan o tuma na an dɛsɛlen tuma min na an bɛ sɔrɔ ka taa bi dɔw kan ne karamɔgɔw ko a ye dulɔso cayara a ye dulɔsow datugu a ye dulɔso ci mais karamɔgɔ kɛ e k'an ka ɲininka e yɛrɛ dɛsɛra i ka baara la o de y'an se yan ala ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu aw karamɔgɔ jumɛn bɛ jumɛn fɛ a bɛɛ bɛ fɛ ka ɲɔgɔn faa bi munna a tɔ an ka dulɔ min e yɛrɛ dɛsɛra i taara e bɛna mun fɔ an ye dulɔso kɔnɔ yan alors faamaw bi tɔɲɔli la u bi sonyani na u bi binkani na bɛɛ m'i da de ka sɔrɔ ka bin fantanw kan karamɔgɔ aw dɛsɛra a ta la aw kɔni n'a bɛ se min na a b'a ko ka sa o de ye balawu in se an ma tan ko caman bɛ ka kɛ bi n'i ye fɔlɔmɔgɔw kunu k'a yɛrɛ olu u b'a fɔ a tɛ se ka bilahi aliyul azim i sunkuru tɛ i foyi tɛ n bɛ hakɛ to ɲini i yɛrɛ furumuso i furumuso i n'a sigilen baro la n'i bangebaa dɔ donna i bɛ wuli ka bɔ a kɔrɔ i bɛ wuli ka bɔ a kɔrɔ bilahi i furumuso i halala i fa de y'a ɲini ka d'i ma o y'a sɔrɔ anw t'a ɲini an yɛrɛ ye komi an b'a sɔrɔ bɔlɔn fɛ ta cogo min i fa de b'a ɲini ka d'i ma mais i n'o sigilen du kɔnɔ n'i fa donna ou bien i ba dɔ donna i b'i tori ka bɔ a kɔrɔ mais a ye bi lajɛ i b'i walimuso de kan na i fa ɲɛna ka don i fa ka so i denmuso bɛ cɛ dɔ de bolo ka don i fa ka so ninnu bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma na ala ko tuma min na nɛɛma y'u labɔ fa ahlaknahum bizunubihim hatta ma bi anfusihim a y'a lajɛ ala ko ma bi u kan dɛ n y'u halaki de n'u ka jurumu ye an ser'o ma an bɛ ala ka sutura dɔ de kɔnɔ ala yɛrɛ de b'a ka ko gundo dɔn a bɛ se ka diɲɛ bɛɛ to maa kelen ye muso kelen ka ko dɔ kama ala bɛ mali bɛɛ to yen cɛ kelen ka ko dɔ kama ala bɛ mali bɛɛ to yen an t'a dɔn a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn mais an bɛ o kunnandiyaw de kɔnɔ n'o tɛ jamana o jamana halakira anw tɛmɛna bɛɛ ka niveau kan bɛɛ an tɛmɛna bɛɛ ka niveau kan a lajɛ foyi tɛ anw fɛ yan adamaden k'a ɲɛnɛma minɛ k'a kantigɛ k'a joli ta u bɛ dɔw faga de an ka dugu dɔ n tɛ dugu tɔgɔ fɔ ko faamu cogo kama alimami dɔ sara alimami sɛbɛba kɛnɛma mɔgɔ ko da don mais a sara k'a su don u taara su bɔ de a bɛ hakɛ to ka a ka kurusi don yɔrɔ bɛɛ tigɛ ka taa n'a ye imam jamana bɛ se ka taa tan yepekew tɛ se ka yaala bilen fɔ ni maa dar'u kan u b'i minɛ dɔrɔn u bɛ t'i kantigɛ k'a kunkolo tigɛ ka taa n'a ye k'a tɔ fili ayiwa a y'a ye bon ni nin kɛra jamana taasira ye jamana min 95% musulman o bɛ lakale cogo di bon date se nin si ma ayi an ka ɲɔgɔn lebu dɔrɔn an ka hayibu ɲini ni ɲɔgɔn ye dɔrɔn o ye karamɔgɔw ta ye mais jamana bɛna ci jamana bɛna halaki jibirila ye jamana o jamana halaki anw tɛmɛna bɛɛ kan ala ko ta ni jurumu na mais date se nin si ma fo an k'a ɲini k'e de lebu
an ka ɲini k'e de hayibu wallahi khalas ayi ne tɛ o n bɛ ka kuma explication de fɔ a mi ala k'a minɛ n bɛ ka explication karamɔgɔw bi cogo min na bi n bɛ ka k'o de ɲɛfɔ voilà na أنشأنا من بعدهم قرنا wa ansha'ana ne ala tilala ka dali kɛ kun min ba'dihim ninnu halakilen kɔ karnan nana ni mandon wɛrɛ ye akharina min ye mandon kura ye nana ni mandon kura wɛrɛ o tɛ ne ala dɛsɛ o hali n'a yɛr'u bana ni kira ka dugawu tɛ n b'a yɛr'u bɛɛ halaki n bɛna ni mandon wɛrɛ ye olu bɛ sɔn fana siga t'a la o ye ala ka layidu de ye sunna o ye sunnatullahi ye fi khalqi mais a ye yɛlɛmɛ don la ala kira kama sallallahu alaihi wasallam naam ولو نزلنا walaw nazzalna o do wa hali ni n'a sɔrɔla ne ala ye jiginni kɛ عليك e muhamadu kan كتابا sɛbɛnfɛn na في قرطاس ko a bɛ papiye kan فلمسوه o k'a minɛ yɛrɛ بأيديهم n'u bolo ye لقال الذين langalena qala lezina mɔgɔw kun bɛna kumaw كفروا minnu gafiriyara إن هذا ko nin tɛ foyi ye إلا fo n'a kɛra seerun jinɛmɔriya ye binun min bangenen bɛ i y'a faamu wa a ko walaw anzalna alayka walaw nazzalna alayka kitaban fi qirtasin o do wa ko hali ni mun ye kitabu jigi e kan parce que e b'a fɔ mɔgɔw ye de ni dugu jɛra walima wula fɛ kuma dɔ la ko karisa na nin sɛbɛn ala ko ten ɔ u ko munna mɔgɔ t'a natɔ ye fo e b'a fɔ dɔrɔn ko nin sɛbɛn ko ala ko ten ko kuranɛ tɛ tiɲɛ ala y'o de fɔ kira ye ko a k'a yɛrɛ lafiya ko walaw nazzalna alayka kitaban hali ni ne kun ye kuranɛ jigin ye muhamadu ka fi kirtasin u ka papiye yɛrɛ minɛ wa falamasuha bi aydihim o do wa falamasuhu bi aydihim u yɛrɛ k'u bolo makala k'a minɛ u bolo yɛrɛ la ta ko o bɛɛ kɔ k'u b'a fɔ ko kafiriw b'a fɔ illa sihirun ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye mansi kɔ mubinun min bangenen don ko nin ye jinɛmɔriya de ye i y'a ye c'est-à-dire hali n'i ye kuranɛ yɛrɛ papiye jigin ka d'i ma falamasuhu o do wa bi aydihim u yɛrɛ bolo ka kuranɛ minɛ k'a fɔ a papiye filɛ a bɔtɔ filɛ sanfɛ o n'a ta bɛɛ minnu kafiriyara k'olu b'a fɔ in haza ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye o illa sihirun mubin fo n'a kɛra mansi ye min ka bon nin ye mansi sɛnya de ye nin ye kɔrɔtitigiya de ye ça fait tiɲɛ mana na cogo o cogo jugu b'a kɛlɛ de na وقالوا waqalu kafiri ninnu b'a fɔ لولا أنزل عليه ملك waqalu lawla unzila alayhi malakun ko hali n'a sɔrɔla mɛlɛkɛ kun jiginna muhamadu kan k'a tiɲɛtigiya ko ne yɛrɛ filɛ n bɔra ala yɔrɔ ko muhamadu ka kiraya ye tiɲɛ walaw anzalna malakan hali n'an ye mɛlɛkɛ jigin lakudiya la amr ko bi ban u b'o ko kira ma ko n'i ka ko ye tiɲɛ ko hali mɛlɛkɛ kana k'a fɔ k'i ye kira ye ala ko ale bɛ se k'o kɛ ko ye ko nka n'a y'o kɔni kɛ ko bi ban parce que ni mɛlɛkɛ kɔni nana ni min ma sɔn o bɛɛ bɛ halaki o kɔni ye ala ka mujizaw de ye o kɛra fi nakati sɔliw ka naka ko kɛra minnu ma sɔn ala y'a bɛɛ halaki ayiwa o n'a ɲɔgɔnna caman caman bɛ yen nabilayi musa ni firawunɛ ka mɔgɔw tiso ayati minnu bana halaki y'u sɔrɔ o tuma na ni kira n'a ko fɔ mɛlɛkɛ de ka na muhamadu ka kiraya sabati ne ala bɛ se ka mɛlɛkɛ na nka ni mɛlɛkɛ kɔni nana k'o bi banza dɛ walaw anzalna malakan n'an kɔni ye mɛlɛkɛ jigin lakudiya la amru bi halakihim o kɔrɔ ye kɔni o halakili kɔni o y'o sabatili ye summa la yunzaruna o ti kɔnɔ dɛ n'i ma sɔn dɔrɔn i bɛ halaki naam ولو جعلناه ملكا ala ko hali ni n'a sɔrɔla ne kun bi mɛlɛkɛ jigin
walau ja'alnahu malakan hal ni yake meleke ngalena جعلناه رجلا anguna ke rajulan meleke chemanyi وللبسنا wa anguna doni ka kana عليهم nununga ma yalbisuna odwa ubi femindo angbo nyona do meleke nyere kan okoro neti kirachi foi mashima fonga ci aboyongo de la absega geremina absega kuma min fe atisra mi mana doko muna kirawo kirabici abebe ke chew de muna tike muso mana o jabi nunu na ala yo de fo kwal ni wuye min jingi ni meleke kundo ngumba ke meleke chemande akundi ke muso o kofe la labasna anguna doni ke meleke na o kumana labasna de koro e doni de do mais anguna bonyo veli ke meleke na u yere bu yere ke chugumna c'est-à-dire u yere ka la dala ko bi ke chugumna ko meleke yere pmi kete o bi min do abo de do wala kada ko chen yere la استهزئ nyagar la bokera برسل kira chamana min kablika ka ko e muhammadu ni kira o kira temena nyagar la bokeru la ku dogoya ku ke yele fe mo bi nyon goro ku temendo yira ala bi ka nin bɛ fɔ kira de tasliya parce que ni y'a sɔrɔ kira dekuna kamana gwana a bi neni fɛnjugu bɛɛ bi da kan mun b'a ko n'i ka kira ye ɲɛ tiɲɛ i ti ala wele sa a ka balawu jigin mɔgɔw kan bon ale u balawu tiga ka jigin mais ale bi ka tɔɔrɔ o tuma na sisan sa ala y'o de fɔ a ye ko walakad ustuhziya bi rusulin min qablika mamadu n kalenna mokeri kɛra kiraw la minnu tɛmɛna e ɲɛ u dɔgɔyara fahaka jigini kɛra بالذين mɔgɔw kan sakhiru minnu y'u yɛrɛ mokeri kira ninnu na a ma kɛnu fɛnna u kun kɛra ni o mokeri ye yastahzi'una n'u b'u moke bɔ o kɔrɔ ye balawu jigin u kan mamadu ni kiraw tɛmɛna o mokeri kɛra u bɛɛ la yɛlɛ kɛra u la u nenina a fɔra dɔw ye fatɔ ye a fɔra dɔw ye jinɛmɔri ye komi min bɛ ka f'u yɛrɛ ma mais a muɲu ha nka i k'a dɔn a fɛn o fɛn dɛmɛna fahaka billezina sakhiru minhum minnu y'u mokeri bɔ u la jiginni kɛra olu kan ma kɛnu bihi yastahzi'una u kun b'u mokeri min kɛ ala y'o ɲɔgɔnna balawu jigin u yɛrɛ kan k'u halaki o tuma na e yɛrɛ ka sabali i ka muɲu min bɛ ka da i kan an b'a kalama naam mɔgɔ dɔ a fɔ سيروا في الأرض makankaw aw ka yaala diɲɛ kɔnɔ sa ثم segi انظروا a ka filɛli kɛ كيف cogo jumɛn don كان عاقبة mɔkɛ zibi na nkalontigɛlaw ka ko labanna cogo di o tuma na ko a ka yaala diɲɛ kɔnɔ a ka ada ɲini ka taa bɔ yen a ka taa bɔ samuda a ka taa bɔ ka musalihu la a ka taa bɔ irama zatili imadu la a ye taa yaala bani a ka tirisimu kɛ ka kow lajɛ a bɛna dɔn minnu banna ni ala tama o labanna cogo di n y'a bɛɛ halaki mana n'a y'o ye a kan k'a dɔn aw bi se muhamadu ko don n'o tɛ a ti bi kɛ yan a ti bi kɛ na muhamadu a fɔ لمن ما في السماوات muhamadu a fɔ liman mɔgɔ ye ما في السماوات fɛn min bɛ kabakolo la والأرض ani dugumakolo k'o ye jɔnni ta ye muhamadu a fɔ لله ala kelen ta don كتب ala ye latigɛli kɛ على نفسه a yɛrɛkun kan الرحمة hinɛ de la koyi لا nkalena sa يجمعنكم ko a bɛna aw adamadenw lajɛrɛ إلى يوم القيامة lahara kɛnɛ kan yɔrɔ kelen لا ريب فيه siga t'a la a bɛ kɛ الذين mɔgɔ minnu sa خسروا أنفسهم n'u y'u yɛrɛkun ni halaki ni walejugu kɛli ye فهم olu لا yu'minuna olu ti limaniya olu ti limaniya dɛ mɔgɔ de e k'u ɲininka bani kul liman fi samawati wal ard e k'u ɲininka fɛn min bɛ dugumakolo kan ani kabakolo la ko jeni ta don
jeni y'u da u bɛ jeni ka mara kɔnɔ e k'u ɲininka ban qul Allah a fɔ ala parce que u tɛna se ka dɔ wɛrɛ fɔ olu m'a dilan u ka boliw m'a dilan a bɛ segin ala de ma kataba ala nafsi rahama ala yɛrɛ de y'a wajibiya yɛrɛ kan ko a bɛ hinɛ i b'a kota ka ko bɛɛ kɛ ka jurumu fara jurumu kan ka jurumu fara jurumu kan a b'i to yen sabu a ye hinɛ kɔn ɲɛ an ka taa ɲɛ ni hinɛ kuma kɔn ɲɛ an ka taa ɲɛ i bolo bɛ don ala yɔrɔ min na i bɛ halaki o yɔrɔ la ala k'an kisi o tuma na ala y'o hinɛ min bila a yɛrɛ kan sa mɛ o t'a bannen dɛ a ko la yajma'annakum ala kalenkan kɔni don a bɛna aw fara ɲɔgɔn kan ila yawmil qiyamati kana lahara don cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba min ye min tɔɲɔ bɛɛ bɛna jɔ kɛnɛ kelen kan a tɛmɛna cogo min na bɛɛ bɛna i ta fɔ ala ye ayi a ko siga t'o la dɛ ayi siga kɔni t'o la c'est-à-dire n y'a fɔ a ye kuma daminɛ na a bɛ se ka bonya hakili kɔni ma mɛ ni hakili y'a faamu fana a bɛ tila ka nɔgɔya i bolo a bɛ tila ka nɔgɔya i bolo an y'o de fɔ minnu bɛ lahara ko nkalontigiya ani su'alu munkar wa nakir ko nkalontigiya u nana ni dalilu minnu ye kuma bɛɛ u bɛna ni manamana ko dɔw ye ka bila ala makɛni lijtima yati ankabutu fɛn ninnu sanfɛ sabakatila ankabutu ninnu ka manamanakanw ko dɔ sara u ye mikorow ni fɛnw branché k'a don k'a datugu ka na écouteurs lamɛn ka fɛn bɛɛ lamɛn ko u ma foyi mɛn kuma na o b'a jira ni su donna ko mɛlɛkɛw bɛ n'i ɲininka u nana ka o bɔ mɔgɔw hakili la ko nkalon de don bon mais olu ma min faamu e ka micro yɛrɛ min bɛ enregistrement kɛ enregistrement yɛrɛ hali enregistrement tigiw ka kalan yɛrɛ la fɛn bɛ se ka fɛn dɔ de enregistrer a bɛ se ka min mɛn mais a ti min mɛn a tɛ se k'o enregistrer mais ka sɔrɔ o mankan bɛ yen fana bi u tilala ka mankan wɛrɛw ɲini an ka moyen t'o ti mankan min mɛn an bɛ enregistrement kɛ ni minɛn minnu ye olu t'o mankan mɛn fiyewu ala mankan tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kodɔn yɛrɛ mankanw kodɔnna yɛrɛw bɛ ka na ni o ye bi k'o développer mais o ni kaburuko tɛ sira kelen kan kaburuko bɛ kaburutigi de kan kaburutigi bɛ se ka sogo la ka sɔrɔ micro t'o kalama n y'o fɔ e y'a siɲɛ caman e b'i da yan sisan ka sunɔgɔ i sunɔgɔbatɔ i b'a ye i taara Makan yanni Makan ka jan dɛ i bɛ ka alikaba minnu a bɛ ka ɲɔgɔn tigi a bɛ ɲɔgɔn tigi f'i wɔsiji bɛ jigin i kamana bɛɛ gannen don i sɛgɛnnen don walima yɛrɛ i bɛ sogo k'a fɔ i taara a ka foro la i ni waraba cira ɲɔgɔn na a bɛ fɛ k'i minɛ i bɛ bɔ ka bi cogo min na a bɛ ɲɔgɔn dɛrɛ ka taa ten mais ni i muso dalen don i kɛrɛfɛ o tɛ foyi kalama mais e kɔni bɛna sa parce que wara bɛ n'i minɛ i b'i kulo dugulamɔgɔw bɛ bɔ e na y'a fɛ cɛw na i pan ka yɛlɛ kogo kan e kelen bɛ ka nin bɛɛ kɛ i muso b'i kɛrɛfɛ a tulo t'a la a ɲɛ t'a la o bɛ kɛ diɲɛ na yan an yɛrɛ fɛ yan mun bɛ taa est ce que n'i ye micro bila a tigi kɛrɛfɛ o bɛ se k'o enregistrer n'i ye caméra bila a tigi kɛrɛfɛ a bɛ se k'a filmer a tɛ se mais hakika la a bɛ ko dɔ la wa fi anfusikum ne ala ye kabako bila a yɛrɛw la a fɔ aw tɛ yeli kɛ a ka faamu kɛ kabako caman b'o la dɛ ala k'an dɛmɛ tumana ni manamana ko ninnu tɛ se k'a jira ko ɲininkali tɛ kaburu kɔnɔ ni ye ma se kaburu kɔnɔ ni y'i dan b'i yɛrɛ ka li kan yan i bɛna sa ni muso tun b'a dɔn ko nin bɛɛ b'i kan a b'i lawuli i ka lafiya bon o ye a dɔw bɛ kɛ ten mansa nana mais a dɔw bɛ kɛ ten de ma aliharaka i b'i wuli ka kule ni maa min b'i kɛrɛfɛ o b'a cɛ a kɛra cogo di parce que o b'a sɔrɔ i ni wara kɛra ɲɔgɔn na a bɛ n'i minɛ walima fatɔ b'i nɔfɛ i b'i wuli k'i jɔ yɛrɛ de k'a bɔ sogo yɛrɛ la k'a kɛ face à face fɔ maa ka ɲɛ i ma o ye i b'i to diɲɛ na ka taa diɲɛ wɛrɛ la mais lahara kaburu kɔnɔ n'ala ko min bɛ yen a bɛ yen dɛ ala de b'a kɛ cogo dɔn n'o tɛ a bɛ yen dɛ mais an yɛrɛ ka bamanankanw na yan tiɲɛ n'a nkalon ala de b'a dɔn mais an ka bɛnkan dɔ don ko subagaw bɛ mɔgɔ dun o y'an ka bamanankan bɛnkan dɔ yan
mais ni mɔgɔ min sara ko subagaw y'a dun o tigi dun quoi mais a tigi dun c'est à dire a wolo b'a kan a sogo b'a kan fɛn bɛɛ b'a mɛ o ko subagaw y'a dun o kumana a dunnen ko hali bɛ a bɛɛ dafalen filɛ bon o kumana ko dɔw bɛ yen han ne kɔni t'o o ko in ɲɛdɔn a tiɲɛna nkalon mais an y'a sɔrɔ yen an yɛrɛ b'a fɔ ten amina amina la rayba fihi o don wa minnu y'u yɛrɛ ni halaki sa olu kɔni olu tɛ limaniya dɛ fɛn bɛɛ ye ala ta ye fɛn o fɛn min ma fagoyara su fɛ ani tile fɛ o tigitigi mɛni masa don el alimu dɔnni masa don y'a ye walahu ma sakana o don wa fi leli wa nahari fɛn bɛɛ ye ala ta ye n'i ye min y'i ɲɛna su fɛ walima tile fɛ ala de ye fɛn bɛɛ da ni min bɛnna su fɛ walima tile fɛ ni min jiginn'i kɔnɔ i ye min y'i ɲɛna min yɛrɛ y'a y'i ɲɛna c'est à dire fɛn bɛɛ ye ala ta ye i mana min ye su fɛ walima tile fɛ a bɛɛ bɛ ala ka mara de kɔnɔ wa huwa samiul alim ala de ye mɛni masa ye ninnu bɛ fɛn o fɛn kɛ ala tulo b'a bɛɛ la alimun a b'a bɛɛ ka baara dɔn min ye mɔgɔ ye min ye wara ye min ye sa ye min ye bondeli ye o n'a ɲɔgɔnnaw c'est à dire nin fɛn o fɛn n'i ɲɛ b'a la ala y'a bɛɛ da wa ala tulo b'a bɛɛ ka kumakan na wa ala ɲɛ b'a bɛɛ ka baara la a si tɛ tɛmɛ a ɲinama a b'a kalama na mamadu a fɔ nin ala ye n kɔfɛ ne bɛ sɔn ka ɲɛmɔgɔ wɛrɛ minɛ bilen wa ala min ye kabakolo da ani dugumakolo o ala ye ale de bɛ mɔgɔ dumuni mɔgɔ t'ale dumuni mamadu a fɔ ne muhamadu ne yamarula ko ne muhamadu ka kɛ awala man mɔgɔw fɔlɔfɔlɔ ye min y'a yɛrɛ di anw kana kɛ minal mushrikin fila fara alakaw dɔ ye i y'a ye cogo di a ko de kul muhamadu a f'u ye dɛ a ghayra allahi a fɔ nin ala in kɔfɛ attakhizu waliyan ne bɛ sɔn ka ɲɛmaa wɛrɛ minɛ ni ala tɛ kun fatiri samawati fatiru de kɔrɔ ye mubdi'u ka ko sinsin ko min tɛ yen ka na n'o ye o de ye fatiru nin fɛn in kun tɛ yen fiyewu jiri maa ni dilala mana yiri maa ni dilan a bɛ mɔgɔ de ladege o n'a y'a dilan k'a kɛ wara ye a bɛ wara de ladege wara kun tɛ yen mɔgɔ kun tɛ yen ala nana ni mɔgɔ ni wara ye o kumana wal fatir i n'a fɔ el mubdi'u ale de ye adamaden kabakolo sinsin wal ardi ani dugumakolo wa huwa o ala ye yut'imu ale de bɛ jɔn garisɛgɛ ala de bɛ jɔn garisɛgɛ wala yut'am jɔn ti ala garisɛgɛ dɛ ala de b'a d'an ma mais an t'a d'ale ma na muhamadu a fɔ i k'a dɔn ne muhamadu kɔni yamaruyara an akuna awwala aslama ne ka kɛ mɔgɔw la fɔlɔfɔlɔ ye min y'a yɛrɛ di ala ma aslama min y'a yɛrɛ di ala ma e kana kɛ filanga fo dɔ ye fiyewu yɛrɛ di ala ma aslama toujours a bɛ baara kɛ salamu in de kɔnɔ el muslim el islam el salam nin bɛɛ ye fɛn nasɔn kelen islam nin wa silm nin bɛɛ ye kelen ye o kumana ala b'a fɔ ni maa min ye aw kunbɛn ni silimu ye a kana fɔ a tigi ma ilaykumu salama lesta mu'mina alhamdulillah an bɛ se a yɔrɔ ma don dɔ la silamɛya yɛrɛ sirilen bɛ kisi de kan ni kisi tɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya tɛ tumana kira y'o de fɔ awwalu man aslam ne ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min y'a yɛrɛ di islamu silamɛ de ye maa ye man salimal muslim min lisanihi wa yadihi silamɛw kisira mɔgɔ min nɛn n'a bolo ma o de ye silamɛ ye
mais mɔgɔw ma kisi maa o maa ma hali n'i bɛ seli i tɛ silamɛ ye mana salamu yɛrɛ de kɔrɔ ye ko kisi paix silamɛya nana ka fɛn min ɲini diɲɛ kɔnɔ o de ye la paix ye mɔgɔw ka lafiya mɔgɔw hakili ka sigi mɔgɔw ka baara kɛ tiɲɛ kan setigi ka na sendan tɔɲɔ silamɛya yɛrɛ nana nin de kama ala ka dugukolo kan pour que dugukolo ka sabati mɔgɔw ka lafiya mana kira y'o de fɔ ko ale kana kɛ ala ko k'a kana kɛ fila fara alakaw ye na wala takunanna minal mushrikin i kana kɛ fila fara alaka ye na Muhamadu a fɔ ne min filɛ nin ye ne Muhamadu bi siran ni ne ye ma kota n bɛ sira don ɲangata ɲɛ azimin ɲangata min ka bon nin ye tiɲɛ ye dɛ a fɔ kul Muhamadu a fɔ inni akhafu ne bɛ siran in asaitu rabbi ni ne ye ma kota ka ma sɔsɔ a ko n kana jɛnɛya kɛ ni y'a kɛ a ko n ka sinji tugu ni y'a tigɛ a ko n ka hinɛ fantanw na ni ma hinɛ u la ne bɛ siran azaba yawmin azimin n bɛ siran donba ɲangata ɲɛ n'o ye lahara don ye na man yusraf anhu na ni ɲangata in n kɔni n bɔra ka bɔ mɔgɔ min ma lahara don la sa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la rahimahu ala hinɛ n'o tigi la wa o niyɔrɔ sɔrɔ in o de ye niyɔrɔba yɛrɛ ye elmubin min bangenen bɛ e y'a faamu wa man yusrafu anhu yawma izin ni ɲangata in kɔni ni ala y'o jɛngɛ ka bɔ maa min ma lahara yawma izin lahara do faqad rahimahu ala hinɛ n'o tigi la tiɲɛ yɛrɛ la ala hinɛ n'o na parce que an ka yɛlɛmɛ bolo si man ɲi adamaden comme u b'a fɔ cogo min na kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun o tuma na an fa adamaden bɛɛ ye jurumukɛla de mais jurumukɛlaw la sɔn xayrama o de ye ni cɛni kɛra i bolo i b'a dilan mais min ti jate jurumukɛla ye xatawutigi ye o de ye maa min dumina jurumu kan maa o maa dumina jurumu kan e ti jate jurumukɛla ye e kɔni bi jate mukɛri de ye ala la o kumana mɛ n filila n segira n kɔ yafa kelen do o tigiw ma a ko nka ni ala kɔni ye masiba ɲɔni ka bɔ maa min ka lahara a ko ala hinɛ n'o tigi la dɛ ya rabbi ala ka hinɛ an wa zalika al-fawzul mubin ni niyɔrɔ sɔrɔ bɛ yen nin de ye niyɔrɔ sɔrɔla bɛɛ la ɲuman bangenen ye ka lahara ko e kisira ɲangata ma c'est-à-dire ni niyɔrɔ sɔrɔ ɲuman bɛ yen dɛ a bɛɛ ɲuman de ye nin ayiwa fawzan aziman kɔni hali n'o ma fɔ a ko ni maa min ala ye maa min kisi man zuhziha anin nar ni ala ye maa min tɛrɛntɛ ka bɔ jahanɛmɛ jenini ma ka t'i don alijinɛ na fawzan o kɔni o tigi ye niyɔrɔ sɔrɔ dantɛ niyɔrɔ min na ala k'o nɔgɔya an ye ya rabbi ala k'o nɔgɔya an ye na ni ala ye tɔɔrɔ kɛ k'i sɔrɔ n'o ye balawu ye o ti jahanɛmɛ ko ye dɛ comme ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ ɲɛdimi y'i minɛ sedimi y'i minɛ walima nasɔngɔ yɛrɛ de gɛlɛyara e ma walima ala y'i muso setanɛ y'i muso dɔ su ka k'i kan o kɔni bɛ ka tasuma da i kan dɔrɔn ko ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ f'i k'a dɔn wuli baasi tɛ tɔɔrɔ in na fo n'a kɛra masa kelen ye ni hɛrɛ yɛrɛ y'i sɔrɔ o ala in qadirun ala bɛ se fɛn bɛɛ la mana ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ wuliba wɛrɛ t'a la ala kɔ wa n'i ye hɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ ko i bɛ ka balo i sago la ko i k'a dɔn ala bɛ se fɛn bɛɛ la mana ala k'o de nɔgɔya an ye na
وهو القاهر وهو على تيجي القاهر الذي كربل مساء فوق عباده أباك جون زافر وهو على تيجي الحكيم دوني بادو أكا جونا الخبير على فامو يالندو وكمانا نا كودي وهو القاهر على دي كربل مساء فوق عباده أكا جون زافر وهو الحكيم على دي كيتي نيومان تيجي حكيم دي كوري مهم بفيدو أبا كلام الحكيم في عمله نعم كمانا على حكيم دي في خلقه أباك دافون دون وجهه الخبير مساكنا فونينو أكا دافونا نعم